بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على أين الحق التي تتجلى منها أروش الحقائق وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بل ما وامبو فوكا ولين مندو أو منون سولين بانا جمانين كونو جمانين كوكا أم الله سبحانه وتعالى دلي alaka kisi naka hina naka barka jidile alaka o kenen au bela jilenka au bismillah au ka jemukan konnana noye tijaniya bulobay ani an karamago be nyon bolo noye Sheikh Al Hussein Jakte inafo anya fo ye kateme chugoya minna madulente jamana konnana dogokun anale de be sigi kenen kono wala sa ka seka famyalu soro bulongono kumawla ya no che ama fan karamago assalamu alaikum. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جلو بسم الله. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. جلو أمبي إفو أمبي شريف لا تي في بارك الله وبلا جلين فو شريف لا تي في نيمغبا نو شريف عثمان مدان هيدراي أنغا فولي باي أنغا ولي ماندون باي jalo no temena anga foli be anga tijaniya akramago bela jilenye muqaddamuna ashuyukhuna khalifawiye anga barkada buye tijaniya kalandem bela jile anga foli ba bela jilenye ni emission insigra avec dorokun avec ul de tola avec akramago de tola avec muqaddamu de tola avec anga shuyukhu de tola donc ti konfenati sigilendo mali kono ni mbede tola abe ni mbede ka barakela donc amba ni ala fe kuma mi na mena fo ni emission nun kon nala ala ka kuma nun ke ala sagoyi ala ka ala kira sagoyi ala ka anga karamo ban nun sagoyi ang bo ni ala fe ni ala kira baraka sallallahu alaihi wasallam an karamo dogokun temene bulon kono nam anga kuma na fe munun kan ode kunye tarbiya nam no e duskun wal mani rebe lamo chugumi anda serode ma ye fen chama fo haramadin yɛrɛ manifin bɛ se ka lamɔ cogoya min na ka lase ala ma ma ɲumanw b'a kɛ cogoya min na i da ser'o ma o hukumu kɔnɔna bi an y'a kanu hali sisan ka jidili kɛ o babu kelen na o de ye i ko dusukun ni bɛ lamɔ ni bɛ lamɔ ma ɲumanw fɛ nka kɛrɛnkɛrɛnya la shehuw fɛ ayiwa an karamɔgɔ bɛ fɛ ka dɔn ni shehuw bɛ ni lamɔ shehu jumɛnw de bɛ ni lamɔ ani fana shehu a bɛ tila ka taa tilayɔrɔ ma joli la walasa an ka se ka faamuya sɔrɔ o babu in na. alhamdulillah jalo an bɛ ala fo an bɛ ala waleɲuman dɔn an bɛ barika da ala ye i k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min tɔgɔ ye ko tazkiyatu nufus ka hadamaden nin seniya wa ni sufu b'a wele ko a tarbiya n'o ye ka hadamaden ninkun lamɔ a bɛ faamuya fɛn min do fɛn belebeleba do kuranɛ kumana kan yɔrɔ caman na kuranɛ kɔnɔna la ni mɔgɔ min ye an ka duguma suran dɔ bɛ yen nɔ ko suratu shams wa shamsi ala ye mun fɔ wa shamsi kɔnɔna la ala ko bismillahi rahmani rahim wa shamsi wa duhaha wal qamari إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها الله أكبر ألا يكلي شيبتان أني كلي سوران دمنلا الله أكبر يلو ألا بسيك كلي هالي شيء كلي ala ka kalli siɲɛ kelen hali ni ala ma kali mais ni ala y'i kali fɛn min na siɲɛ kelen e b'a dɔn ko i ko ba ye jango ni ala y'i kali fɛn min na siɲɛ kelen fila saba naani fo ka se kalikan 11 ma i ye n faamuya a y'i kali fɛn min kunkɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ o ye koba de silamɛya la a ko wa shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها كاللتان كلي كتلك فألهمها فجورها وتقواها ألا يني كنين بلاسرا كاكي نين ينماني نين مين بي ألا نيني كألا سرو ألا يو أكتشكو نيمان جيجنين كنا Allahu Akbar.
ka bɔ ala ka sira kan ka shetane ka sira minɛ ka sira wɛrɛw minɛ min man di ala ye ni ka taa o sira fana fɛ o fana kɛcogo ɲuman fana bɛ nin kɔnɔna la i faamuya nin fila la jɔn de gagnera a ko qad aflaha man zakkaha maa min ye nin minɛ k'a seniya k'a ko ni fu ni safinɛ ye n y'a fɔ cogo min émission tɛmɛnen la ka nɔgɔw burun ka bɔ a la ka nin seniman to o de kɛra maa kunnandi ye maa min n'i ye nin to a yɛrɛ ma nin ka taa ala kotaw sira fɛ nin ka taa baara juguw kɛ nin ka don ala tanamakow la donc maa min ye nin to ye ni nana ka na nɔgɔ k'a nɔrɔ i ye faamuya donc o ye maa ye maa min n'o tigi perdira o tigi bɔnɛna a ka baara la diɲɛ kɔnɔ a bɔnɛna a ka baara la lahara kɔnɔna la donc i b'a dɔn na k'a fɔ hadamaden ninkun k'a minɛ k'a seniya k'a ko k'a ɲa k'a bila ala ka sira kan ka ala yira la ka ala kira yira la sallallahu alaihi wasallam ka arjina sira yira la i ye faamuya mɔgɔ min sera k'o k'i nin na o tigi de kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a kunnajiyara a ka diɲɛ kɔnɔ a kunnajiyara a ka lahara kɔnɔna la donc o ye ninkun ka baara ye mais ni ka ninkun ko nin cogo la k'a bila nin lahalaya modèle la k'a seniya k'a kɛ ala sago ye k'a kɛ ala kira sago ye k'a kɛ karamɔgɔw sago ye k'a kɛ nintigi yɛrɛ sago ye yawmal qiyama a ka don arijinɛ kɔnɔna la k'a sɔrɔ gɛlɛya t'a kan k'a sɔrɔ a ma fɛsɛ kosɛbɛ i ye faamuya a kunna wololen drapeau talen kɔfɛ donc mɔgɔ min bɛ se k'a dɛmɛ k'o baara kɛ olu de bɛ wele ko sufi karamɔgɔw. Allahu akbar. Sufi karamɔgɔw de bɛ nin mɔgɔ dɛmɛ i ka se k'i nin ko k'a jɛ ka nɔgɔw burun ka bɔ a la k'i nin kɛ nin senuman ye ka kɛ nin jɛlen ye ka kɛ nin ye nin min n'a bɛ yɛlɛn sanfɛ n'a bɛ ala ɲini n'a bɛ nɔrɔ ɲini n'a bɛ arijinɛ ɲini n'a bɛ alakira ɲini n'a bɛ dɔnnibaa ɲumanw ɲini ka nin k'o ye nin ka kɛ a bɛ boli alakota ɲɛ a bɛ boli batarakow ɲɛ a bɛ boli a ka taa yɛrɛ nɔrɔgɔ ye ko kuntanw na ka nin ko o ni modèle ye karamɔgɔ dɔw de bɛ yen nɔ karamɔgɔ min n'olu ka baara ye ka nin minɛ k'a bila o sira kan b'olu karamɔgɔw de wele ko sufi karamɔgɔ ye n'u b'u wele ulama tazkiya aw ulama tarbiya maa ladon maaw ou bien ayiwa maa laseniya maaw olu de bɛ wele ko sufi karamɔgɔ n'an ye nin faamu an y'a ye k'a fɔ nin seniyali fɛnba don ko ba don silamɛya kɔnɔ kuranɛ kumana kan a ka ca kuranɛ kɔnɔna la i ye faamuya mɔgɔ jumɛnw de bɛ yen nɔ ko ala kelen bɛ ka nin seniyali k'o d'olu ma k'olu k'o karamɔgɔw ye n'olu ye spécialisé o domaine na n'olu bɛ hadamaden minɛ k'a ko k'a jɛ k'a bila ala ka sira kan o de bɛ wele ko ulama u tarbiya ou bien ulama u taskiya i ka ɲininkali kɔnɔna la i ko maa sugu jumɛnw don maa suguya joli don maa suguya hakɛ min don ni an ye kuranɛ lajɛ an b'a ye k'a fɔ kuranɛ kumana maa minnu bɛ mɔgɔ dege karamɔgɔ an b'u wele ko dege karamɔgɔ kuranɛ ye dege karamɔgɔ suguya 3 de fɔ a b'a fɔ an ye suratul juma kɔnɔna la huwa alladhi ba'atha fil ummiyina رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين الله أكبر نيكرم غسويا سبا فوليانو أما دمنا دوما ويعلمهم الكتاب والحكمة كرم غدوبي عليك باراي موي على بي كلام قرآن لا أبي كلام ala kira ka hadisa la sallallahu alaihi wasallam abi kala famuya munun tara qur'ane konna la ani famuya munun tara ala kira ka hadisa konna la sallallahu alaihi wasallam ni karamogo nyenemaw yota ko famuya wala bo ko fara ɲɔgɔn kan ko wele ko sharia ou bien ko wele ko fiqhu ale bi la kalawla abe dina ɲɛfiye yen famuya seli be kɛ cogo jumɛn na selji bɛ kɛ cogo jumɛn na sun bɛ kɛ cogo jumɛn na jaka bɛ kɛ cogo jumɛn na hiji bɛ kɛ cogo jumɛn na i ye faamuya umra bɛ kɛ cogo jumɛn na nafilaw bɛ seli cogoya jumɛnw na i ye faamuya n bɛ taa bɔ n balima ye sinjitugu kama o bɛ kɛ cogo jumɛnw na hadamaden ka comportement min n'a bɛ kɛ don o don a b'i kalan silamɛya ye mun fɔ a kan ala ye mun fɔ a kan alakira ye mun fɔ a kan ale ka baara bɛ dan o ma ale ta ye dɔrɔn k'a ɲɛf'i ye nin kiiri ye mun ye nin dagalen don nin ye makruhu ye nin ye haramu ye nin bɛ bɛn nin tɛ bɛn ale ka baara de ye k'i la kalan o la o ɲɛf'i ye dɔrɔn ale ka baara bɛ d'aw ma o ye kitabu kɔnɔ kalan ye n'an y'a faamu voilà o ye ka maa kalan dɔnni a kɛnɛkanda la k'i la kalan fiqhu la k'i la kalan
selji bɛ ta cogo jumɛn na k'i lakalan tɛmɛn bɛ kɛ cogo jumɛn na k'i lakalan selji bɛ tiɲɛ cogo jumɛn na k'i lakalan janaba bɛ ko cogoya jumɛn na k'i lakalan seli bɛ kɛ cogo jumɛn na seli fana yɛrɛ kan joli ye fitiri yɛrɛ kan joli ye safo yɛrɛ kan joli ye ni seli tiɲɛna a bɛ ladilan cogoya jumɛn na i ye faamuya ni sunkalo jɔra kalo bɛ lajɛ cogo jumɛn na a b'i lakalan o cogoyaw la kalo mana ye ka ban mun de bɛ wajibiya i kan sun bɛ wajibiya jɔn kan sun tɛ wajibiya jɔn kan i ye faamuya n'i ye sun don i kan ka kɛ cogoya jumɛnw na sunkalo kɔnɔna la ni mun y'i sɔrɔ i ka sun bɛ tiɲɛ o n'a ɲɔgɔnnaw ale b'i lakalan o de la o ye karamɔgɔ fɔlɔ ye i ye faamuya o ye k'i lakalan dɔnni kɛnɛ kan da la u b'o wele ko fiqhu karamɔgɔ ou bien sariya karamɔgɔ ou bien lugha karamɔgɔ o n'a ɲɔgɔnnaw min b'i lakalan dɔnni kɛnɛ kan da la o ye a fɔlɔ ye filanan ye min ye a ko wa yuzakkihim Allahu akbar e faamuya an bɛ bɔ duguma an bɛ yɛlɛ sanfɛ a ko maa dɔ bɛ yen nɔ ale ka baara ye ka mɔgɔ minɛ ka i tazkiya i tazkiya kɔrɔ ye di i tazkiya jogo kolon minnu b'i la k'o jogo kolonw sama ka bɔ i la i ye faamuya ka jogo ɲumanw kɛ k'a remplacer Allahu akbar non seulement ale b'i la kalan sariya la a bɛ sariya dɔn a bɛ sariya ɲɛf'i ye mais ale bɛ taa sariya min sɛbɛnnen don ale bɛ taa o kɔfɛ ni sariyatigi y'a f'i ye ko seliji ko n'i bɛna seliji ta seliji fardaw ko k'i ɲɛda ko ɲɛda ye jumɛn ye ɲɛda bɛ daminɛ yɔrɔ jumɛn na k'a daminɛ kabini tulo la yan nɔ ka na bila tulo la yan fɛ kunsigi falen yɔrɔ la k'a daminɛ o la ka na bila fo bɔnbɔn jukɔrɔla la i ye n faamuya donc ɲɛda koli o ye farda ye mɔgɔ min yela kalan sariya la o bɛ dan o ma nka maa min bɛ k'i la kalan k'i ninkun seniya ka bɔ ala kotaw ma i ye n faamuya ka ko nɔgɔlenw ko ka bɔ i la ka ko ɲumanw bila a pilasi la n'u bɛ wele k'a fɔ ko yani sheikhu tazkiya n'o de ye sufiw ka baara daminɛ ye ale bɛ mun kɛ ale b'a f'i ye n'i y'i ɲɛ ko o ye sariya mɔgɔw ka yecogo ye mais an sufi mɔgɔw ka yecogo la i ɲɛ mana ko i ɲɛ kan ka seniya ka bɔ fɛn filɛli ma i man ka min filɛ ale bɛ taa n'i ye sariya ka farda koli kɔfɛ n'i y'i tɛgɛ fila ko i b'a ko ka dan yɔrɔ min na sariya b'o ɲɛf'i ɲɛna mais sufi karamɔgɔ b'a f'i ɲɛna n'i y'i tɛgɛ fila ko a ka kan tɛgɛ fila seniyalen kɔfɛ ka bɔ nɔgɔw la i tɛgɛ fila kana don ala kota nɔgɔw la tuguni an karamɔgɔ n'an y'a faamuya o min filɛ nin o filanan ye o kɔrɔ sufi karamɔgɔ ale de bɛ na ka na kow kun f'i ye ka ko kun f'i ye n'i ɲɛda ko kun min jumɛn b'a la kɔrɔ min b'a la ale de b'o ɲɛf'i ɲɛna u b'a wele k'a fɔ ko asrarul ibadat an karamɔgɔba dɔ bɛ yen nɔ ko imamul ghazali a ye kitabu dɔ dilan kitabu in tɔgɔ ko ihya ulumuddin a bɛ sariya ɲɛfɔ n'a kumana kitabu tahara seniya babu n'a kuman'u kan a bɛ seniya ɲɛfɔ imam shafi'i ka madhabu kan a b'o ɲɛfɔ k'o ban pewu sariya mɔgɔw ka ɲɛfɔ cogo la n'a tilala o ɲɛfɔ cogo la a b'a f'i ye asraru tahara gundo jumɛn de bɛ yen nɔ n'o dogolen don nin seniya in kɔfɛ maa min n'i da kusukusu o ye sariya ta kɛcogo ye i b'a kusukusu ka nɔgɔ bɔ i da kɔnɔna la ka ji bɔn mais sufi mɔgɔw ka kusukusuli ye mun ye i k'a ko ka bɔ ala kota kumaw fɔli ma i k'a da ko ka bɔ ala kota kumaw fɔli ma a kana kɛ koli gansan ye e bɛ seliji ta k'i da ko i da seniyara mais i bɛ ka manamanakan fɔ i da la don o don donc sufi mɔgɔ bɛ min kɛ a bɛ jugu min bɛ da la n'o ye ala kota kumaw fɔli ye i ye faamuya n'o ye ka fɛn dɔ don i da kɔnɔ i man ka min don i da kɔnɔ i n'a fɔ dulɔ n'a ɲɔgɔnnaw i ye faamuya n'o ye ka ko dɔ don i da kɔnɔna la ka kuma dɔ fɔ i da la i da man ka min fɔ ale bɛna k'i da de ko ka bɔ o nɔgɔw la o ala kota nɔgɔw la n'i ye ji foron ka don i nun na k'a fiɲɛ ka bɔ kɛnɛmana la o ye sariya mɔgɔw ka koli cogo ye mais sufi mɔgɔw ka koli cogo ye min ye kana to foyi kasa ka don i nun na i nun man ka min sama n'i y'i ɲɛ ko o ye sariya mɔgɔw ta koli ye mais sufi mɔgɔ b'a f'i ɲɛna n'i ɲɛ ko ka ban i ɲɛ kan ka ko ka bɔ ala kota ko filɛli ma qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim i y'a faamuya muminu a f'u ye u k'u ɲɛla filɛliw jigin donc i k'i ɲɛ ko ka bɔ olu filɛliw ma o nɔgɔw kana nɔrɔ i ɲɛda la tuguni
maro ni kuma faamuya donc ni sen ko o ye sharia mɔgɔ ka koli ye mais sufi mɔgɔ ka koli ye jumɛn ye i sen kana taama tuguni ka taa yɔrɔ la a man ka taama ka taa yɔrɔ la i faamuya donc mɔgɔ min b'o baara kɛ ka kalanden dege o baara la k'o baara ɲɛ yira kalanden na k'a tɛgɛ minɛ o domaine na ka taama n'a ye dɔɔni dɔɔni fo ka taa bɔ alakota kɔnɔna la fo ka alakota kasa ci a nun kɔrɔ maro ni faamuya donc o de bɛ wele ko tazkiya mɔgɔ min b'o baara kɛ olu de bɛ wele ko sheikhu tazkiya fɔlɔfɔlɔ tun ka baara ye jumɛn ye o ye sheikhu ta'lim mais nin ka baara ye min ye o ye ka mɔgɔ k'i lako k'i jɛya ka nɔgɔ bɔ i la ka fu ni safunɛ ta n'o ye ala dɔn fu n'a safunɛ ye ka nɔgɔ minnu b'i dusukun na k'o nɔgɔw bɔ yen nɔgɔ minnu b'i farikolo la k'o nɔgɔw bɔ yen nɔ nɔgɔ minnu b'i ka kulusijalaw la nɔgɔ minnu b'i fan bɛɛ lajɛlen na k'o nɔgɔw bɛɛ k'u ka bɔ i la ko olu o nɔgɔw kasa ci nun kɔrɔla la ka tila ka remplacer ni jogo ɲuman gansan ye mɔgɔ min b'o baara kɛ o de bɛ wele ko sheikhu tazkiya o dalu ye min ye o dalu de y'a filanan ye kuranɛ kɔnɔna la jalo o ye sheikhu filanan ye sheikhu sabanan ye min ye kuranɛ b'a fɔ an ɲɛna huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi i faamuya o de bɛ wele ko sheikhu tarqiya alakira tun bɛ ten de sallallahu alaihi wasallam don dɔ alakira ka sahaba dɔ bɛ yen ko hanzala ni seydina abubakar de bɛnna hadis sahih hadisa in ka kɛnɛ a ko seydina abubakar ma a ko nafaqa hanzala a ko hanzala kɛra nafigi ye koy seydina abubakar ko mun kɛra a ko n kɛra nafigi ye parce que tuma dɔw ni n kɛra alakira kɛrɛfɛ ni ne bɛ kira ka baroda la alakira bɛ baro minnu kɛ ou bien n k'an sigi dɔrɔn ka alakira mafilɛ hali n'a ma kuma n fɛ faut bien comprendre hali n'a ma kuma n fɛ k'an sigi dɔrɔn k'a lajɛ ni n y'a lajɛ n ka limaniya bɛ yɛlɛ sanfɛ n ka limaniya bɛ yɛlɛ sanfɛ a bɛ komi nɔrɔ dɔ bɛ bɔ alakira la alayhi salatu wasalam nɔrɔ min n'a bɛ na ne dusukun sɔgɔ n'a ye n dusukun sɔgɔ a bɛ n dusukun fa limaniya la n ka limaniya bɛ yɛlɛ sanfɛ n ka ala dɔn bɛ yɛlɛ sanfɛ n bɛ bila lahala modèle la ne yɛrɛ b'a fɔ n ko bi kɔni hanzala lala donna waliju ka diwani kɔnɔna la a donna waliju ka martaba kɔnɔna la mais a ko tuma dɔ ni n bɔra alakira ka baroda la dɔrɔn ka taa n ka so musow bolila ka na sigi n kɛrɛfɛ denw nana ka na meleke meleke na an ye duko barow daminɛ an ye jagoko barow daminɛ an ye baro wɛrɛw daminɛ limaniya min ni n'o bɔra alakira fɛ yen nɔ o limaniya dɔ bɛ bɔ la ma dɔn ni ye faamuya donc alakira yeli o de b'ale ka limaniya yɛrɛ sanfɛ mais n'a bɔra kira kɛrɛfɛ a ka limaniya bɛ jigin seydina bakari ko et pourtant o min bɛ sɔrɔ o ɲɔgɔn bɛ ne yɛrɛ sɔrɔ isan halaka abubakar o kuma ne yɛrɛ halakira seydina bakari kama a ko an ka taa alakira fɛ yen an ka taa nin kuma ɲɛfɔ an ɲɛna kalanden ɲuman ni karamɔgɔ cɛ a tɛ foyi dogo a la taara alakira fɛ yen nɔ u y'a lakali alakira n'aw nana e ka baroda la k'an sigi dɔrɔn k'i mafilɛ dɔrɔn an ka limaniya bɛ fogon sanfɛ a bɛ yɛlɛn sanfɛ an ka nɔrɔw bɛ bonya an dusukun bɛ fa nɔrɔ la pewu an bɛ charge i b'a fɔ ko n'i ka téléphone don batterie n'i ye batterie don charge la a bɛ charge cogo min na n'an nana e ka baroda la an fana bɛ charge o cogoya de la nka alakira n'an bɔra i ka baro la dɔrɔn ka taa an ka sokɔnɔnaw la an ni denw mana baro daminɛ an ni musow mana baro daminɛ n'an ye affaire ko kumaw daminɛ n ye nin feere bi karisa ye nin feere bi ni affaire nana diyan bi n'an y'o baro daminɛ dɔrɔn an ka limaniya a bɛ komi a bɛ jigin alakira an kɔni bolo anw ka faamu la anw t'a dɔn dɛ anw ka faamu la an bolo o ye nafigiya de ye olu y'a miiri ka taa o sira fɛ kuma fɔlen alakira ɲɛna alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko aw bɛ kɛ ne fɛ yen n'aw nana ne ka baroda la limaniya min bɛ don aw dusukun na aw bɛ yɛlɛn sanfɛ cogo min na a bɛ bɔ dugumala la ka yɛlɛn sanfɛ limaniya bɛ bɔ niveau ba la a bɛ yɛlɛn niveau sanfɛla la o min bɛ k'aw la n'aw tora o cogo la k'a fɔ ko yɛlɛma ma don a la fiyewu aw bɛ kɛ ne fɛ lahala min na ko n'aw taara aw ka so aw bɛ k'o lahala kelenw na i ye n faamuya n'o de kɛra n'o dumɛna aw kan fiyewu a ko aw taamatɔ n'aw tɛgɛ di mɛlɛkɛw ma kare kɔnɔnaw la la safahtumul malaika fi turuqat aw tun b'aw tɛgɛ di mɛlɛkɛw ma kare kɔnɔnaw la parce que dibi min dalen don a dusukun ɲɛw kan ala b'o dibi ta ka bɔ yen nɔ an ni mɛlɛkɛw na ɲɔgɔn ye komi ni muhamadu ni mɛlɛkɛw bɛ ɲɔgɔn ye cogo min an n'aw tɛgɛ d'u ma an n'u fo u yɛrɛ n'aw fo an na dugawu k'u ye u na dugawu k'aw ye lakin aw bɛ cogo min na o de ye ko tacogo normal ye a ko sa'a fa sa'a waati dɔ i bɛ yɛlɛ waati dɔ i bɛ jigin
n'aw tora sanfɛ kuda ye k'a fɔ ko jiginni t'a la aw tɛ se o kɔrɔ dɛ. Allahu akbar. Donc mun y'o se sahabaw ma k'a fɔ u yɛlɛnna sanfɛ kira ma kuma k'u sigi baro la dɔrɔn ka kira mafilɛ dɔrɔn u bɛ yɛlɛn sanfɛ u b'o de wele ko tarqiya. maa min bɛ yen n'a ka lahalaya bɛ se ka maa la yɛlɛ sanfɛ k'i bɔ duguma niveau la k'i la yɛlɛn sanfɛ o de bɛ wele ko tarqiya. maa min bɛ se k'i la yɛlɛ sheikhu min ni ala y'o dafa o la o de bɛ wele ko sheikhu tarqiya. donc sheikhu ye nawuna saba ye. ala belebele ye min ye mɔgɔ min bɛ yen nɔ ni i y'a ye dɔrɔn i miiri bɛ jigin ala la. i mana ye dɔrɔn i miiri bɛ jigin ɲuman de la. i mana ye dɔrɔn i miiri bɛ taa limaniya de la. i mana ye dɔrɔn i miiri bɛ jigin ala de la. a ka lahalaya b'i la yɛlɛn sanfɛ k'a sɔrɔ hali n'a ma kuma. u b'o de wele ko sheikhu tarqiya. u b'o de wele ko sheikhul kamil. sheikhu min dafalen don. ale fana ni tɔw tɛ kelen ye. tɛ kelen ye. i b'a sɔrɔ ale la ale maa la kalan ka sariya ɲɛfɔ maa ye a bɛ se o la. a bɛ se fana n'a kumana ka maa la bɔ i ka jogo kolonw kan k'i bila i ka jogo ɲumanw kan a bɛ se o fana la. ala y'o fana dɔnni d'a ma. o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan k'i sigi k'a lajɛ dɔrɔn hali n'a ma kuma a yɛrɛ cogoya bɛ fɛn dɔ f'i ye a cogoya b'i ka cogoyaw yɛlɛma k'a sɔrɔ hali n'a ma kuma o de ye sheikhu tarqiya ye. donc o bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ min na u b'o de wele ko a sheikhul kamil. a sheikhul kamil. donc sheikhu ye suguya saba ye. sheikhu dɔ bɛ yen nɔ ale bɛ se ka sariya ɲɛfɔ cogo ɲuman na ale ka dɔnni bɛ dan sariya ɲɛfɔli ma mais n'i ko ale ma k'a ka maa ka jogo yɛlɛma ka bɔ jogo jugu la ka taa jogo ɲuman na a tɛ s'a la. tuma dɔ bɛ kɛ i b'a sɔrɔ ale yɛrɛ min bɛ sariya ɲɛf'i ye jogo jugu caman b'a la. kalan in ma se k'a to a ye jogo jugu dɔ bila. i faamuya u b'o de wele ko sheikhu la dugumada. ɔ sheikhu min b'o sanfɛ o ye min ye sariya ɲɛdɔn a bɛ se ka sariya ɲɛf'i ye a bɛ se k'i la faamu sariya la non seulement a bɛ se k'i faamu sariya la mais a bɛ se k'i ka lahalayaw yɛlɛma k'i bɔ i ka lahalayaw la ka na lahalaya ɲumanw la. lahalaya kolon minnu b'i la a bɛ se k'i sama ka bɔ olu la ka lahalaya ɲumanw ta k'u don i la k'i kɛ maa ɲuman ye o de bɛ wele ko ladon karamɔgɔ tarbiya karamɔgɔ o de ye sufiw ka baara daminɛ ye. sufiw ka baara sufi karamɔgɔ a daminɛ ye min ye a kan ka sariya dɔn fɔlɔ sariya dɔnnen kɔfɛ a kan k'a dɔn a bɛ hadamaden ka tabiya yɛlɛma cogo min na k'a bɔ lahalaya kolonw na ka taa n'a ye lahalaya ɲumanw na. donc o ye sufi karamɔgɔ daminɛ sufi karamɔgɔ mana fɔr kosɛbɛ ka kɛ sufi karamɔgɔ wane yɛrɛ o de bɛ yɛlɛn ka taa se sheikhu tarqiya ma b'o de wele ko a sheikhul kamil. o ye jumɛn ye sheikhu min ni a sigi gansan hali n'a ma kuma i fɛ a bɛ sariya dɔn a bɛ se k'i kalan sariya la a bɛ se ka i ka jogow yɛlɛma a bɛ se k'i bɔ jogo juguw la ka na jogo ɲumanw na o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ tuma dɔ n'a sigilen bɛ jama min na a sigi yɛrɛ gansan maaw k'u sigi ka mafilɛ a bɛ maaw hakili jigin ala la. o de ye sheikhu dafalen ye. donc maaw kan k'o sheikhu sugu de ɲini o karamɔgɔ sugu de ɲini ka tugu a kɔ mun kosɔn a ka lahalaw ka se k'i ka lahalaw yɛlɛma k'i bila sira ɲumanw kan. an karamɔgɔ i ka kuma in kɔnɔna na an bɛ dɔɔnin sama a la n'o ye abubakar ni fɛn ka kumakan ye ka taa ala kira fɛ. sisan an bɛ waati min na a ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ o tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ a ye an ka karamɔgɔba minnu bɛ kɛ n'i gɛrɛl'u la a waatinin kɔnɔna na i yɛrɛ kun bɛ fɛn dɔ ye i yɛrɛ la fɛn min ni o t'i la ka kɔrɔ. ni buru kɛrɛfɛ i b'a ye fɛn dɔ b'i jɛ tuma dɔ la fana tuma dɔ la n'an bɛ wazifa kɔnɔ walima an bɛ hadara kɔnɔ i bɛ kɛ kɛcogoyanin dɔ la ayiwa n'i bɔra o yɔrɔ fana la i b'a ye o kɛcogoyanin b'i jɛ yalima o fɛn kelen est-ce que a tolen tɛ halisa. o fɛn in bɛ yen nɔ ala kira ka tiɲɛ don sallallahu alaihi wasallam karamɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ olu bɛ se maa la kalan gansan de la ka sariya ɲɛfɔ gansan olu bɛ se o de la karamɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ se maa la kalan na u bɛ se maa jogo yɛlɛma la ala y'o fila bɛɛ d'olu ma karamɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ se maa la kalan na u bɛ se maa jogo yɛlɛma la u yɛrɛ yeli gansan u bɛ kuma mɔgɔ fɛ an karamɔgɔw kama u ko man tahaqqaqa bi halin lam yakhlu minhu hadiruhu maa maa ni ala y'i bila martaba dɔ la k'i bila makamu dɔ la ala dɔn ni ala kɔlɔsi la i sigilen bɛ jama min cɛ la o jama bɛ nin yɔrɔ sɔrɔ e ka lahalaya la hali n'i ma kuma o de kosɔn ibn ashir kama أقول يصحب شيخا عارف المسالك يقيه في طريقه المهالك يذكره الله إذا رآه ويوصل العبد إلى مولاه إكتو كرمغو مي نابي على دون أبولون بولون دون عارف المسالك مين بي على دون بولون بولون دون أبسكي تغمينة
a b'a fɔ nin ye kɔtimayɔrɔ ye i kɔlɔsi yan na yan ye yɛlɛyɛlɛmayɔrɔ ye i kɔlɔsi yan na yan yɔrɔ la i b'i ralentir yan yɔrɔ la i bɛ taa ni vitesse ye ale tɛmɛn'a fɛ ka ban i ye faamuya donc n'ale tɛmɛn'a fɛ ka ban ale bɛ sira dɔn n'ale y'i bolo minɛ lala i bɛ se k'a sɔrɔ baasi m'i sɔrɔ i ye faamuya donc o karamɔgɔ sugu maa kan k'o ɲini ka tugu o kɔ o ye karamɔgɔ jumɛn ye a ko yudhkiruhu llaha idha ra'ahu i ɲɛ mana su a kan waati o waati a b'i hakili jigin ala la a bɛ dɔ fara i ka limaniya kan a bɛ dɔ fara i ka ala dɔn kan a bɛ dɔ fara i ka ala kɔlɔsi kan a bɛ dɔ fara i ka sariya kɔlɔsi kan a bɛ dɔ fara i ka limaniya kan n'i y'o ye a b'i hakili jigin ala la wa yusilu al-abda ila mawlahu o karamɔgɔ de bɛ se ka kalanden bolo minɛ ka taa n'a ye ala ka buloba kɔnɔna la subhanahu wa ta'ala donc ala k'o karamɔgɔ ala k'an garisɛgɛ don o karamɔgɔ ɲuman na an karamɔgɔ an ka waati ale sɛnsɛnna ka se a man jan kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo an bɛ min ɲini karamɔgɔw fɛ an bɛ min ɲini an kalanden ɲɔgɔn fɛ o ye k'a fɔ maa min bɛ se ka maa bolo minɛ k'i jogo yɛlɛma a tigi ala kɛra ka tiɲɛba dɔ b'a bolo Allahu akbar kalandenw kan ka yaala k'o mɔgɔ ɲini kalandenw man ka girin ka yaala ka maa ɲini maa min bɛ diɲɛ yir'u la u ka maa ɲini maa min b'u jogo kolonw yɛlɛma ka na jogo ɲumanw na u ka maa ɲini maa min bɛ yen n'a bɛ se k'u bolo minɛ ka don n'u ye ala don bulon kɔnɔna la maa min b'o la n'a bɛ se k'u tɛgɛ minɛ k'u b'u ka kuntankow la k'u bila ala mɔgɔ sɛbɛmaw olu ka sira kan donc an b'o de ɲini kalandenw fɛ ne ye kalanden ye n b'a ɲini kalanden ɲɔgɔn fɛ an kan ka karamɔgɔ sugu min ɲini o ye nin karamɔgɔ sugu de ye karamɔgɔ sugu min bɛ yen nɔ n'a bɛ se k'an tɛgɛ minɛ ka jogo kolon minnu b'an na ka jogo kolon ninnu ko ka bɔ an na ka jogo ɲumanw kɛ ka remplacer karamɔgɔ min n'an y'a ye waati o waati an miiri bɛ jigin ala la i ye faamuya n'an y'a ye waati o waati an bɛ da la k'a fɔ nin karamɔgɔ n'an tora nin bolo nin bɛ se k'an tɛgɛ minɛ k'an don ala ka bulon kɔnɔna la an b'a ɲini ala fɛ ala k'o karamɔgɔ suguya ala k'o nɔgɔya n ye wa sallallahu ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin an karamɔgɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn hakilila shehu ka ci caman fɔra a la ni ala n'a kira sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ sigi nata wɛrɛ inshallah ka dugawu kɛ ala k'i kɛnɛ to ye kuma minnu fɔ ala ka faamuyaw di mɔgɔw ma kira n'a somɔgɔw bonya kosɔn salli ala muhammad an bɛ foli lasegin aw ma aw minnu kun sɔgɔlen bɛ an na nin waati in na tijaniya bulonba o jɛmukan kɔnɔna na hakilila kɔrɔfɔ minnu fɔra aw bɛɛ lajɛlen aw ka faamuyataw sɔrɔ a la o la an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ ye ala ka sija ni kɛnɛya d'a ma aw minnu fana bɛ lamɛnni la kuma ninnu aw ka nafataw sɔrɔ a la aw k'a dɔn k'a fɔ ayiwa aw kana ka tugu mɔgɔ minnu kɔ mɔgɔ minnu b'a aw lase ala ma an karamɔgɔ ka kumaw bɔra a ma o la ni ala sɔnna a ma nin jɛmukan in kɔnɔna na aw bɛna faamuya caman sɔrɔ maa ɲumanw olu ka cogoyaw la ka taa se an bɛ tarika min na n'o ye tarika tijaniya ye a nafa minnu b'a la inshallah donna nataw la a bɛ n'o sɔrɔ o la ka ala subhanahu wa ta'ala deli kuma minnu fɔra ala ka an kɛ ka u faamuya ala ka an kɛ k'u mɛn ka baara kɛ n'a ye an karamɔgɔ y'a fɔ a ka kuma kɔnɔna na k'ale ye ayiwa karamɔgɔw ka ciden de ye o la an b'an karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ala ka waati wɛrɛ yira an na wasalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. سبيل